aw bisimilayi malakci ka don kibaruya kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan olu filɛ nin ye ayiwa formation dɔ kɔni kɛra Burema o formation kɔnɔna na musow kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ jɔyɔrɔ caman ka d'olu ma accord d'Alger kɔnɔna na ayiwa kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko tile fila formation dɔ kɛra Burema o formation in kɔni na muso 40 bénéficiera ni formation in ye formation in kɔni min organisera MINUSMA fɛ muso ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ni formation min ɲɛsinnen don accord de paix et d'Alger ma olu kɔni b'a fɛ jɔyɔrɔ caman ka d'olu ma ni processus de mise en œuvre de accord d'Alger in na sabula muso fana kan k'u jeniyɔrɔ fin ni accord ko in na ayiwa halisa an bɛ to Burema kunnafoni kɔni y'a yira na ko attaque dɔ kɔni kɛra Burema juillet kalo tile 10 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ni attaque in kɔni kun dirigeren don mɔbili dugutaga mɔbili dɔ de ma o dugutaga mɔbili in yɛrɛ kɔni mɔgɔ 6 de tun b'a kɔnɔna na nka mɔgɔ jugu ma na ni binna ninnu kan ka u ka fɛnw minɛ o la kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ni attaque in kɔni kɔnɔna na chauffeur kɔni ale blessera wa ale blessé ale yɛrɛ ni tora la ayiwa an ma kunnafoni jɔnjɔn kɔni sɔrɔ a mɔgɔ ninnu ka identité la mais n'an ye kunnafoni min sɔrɔ a la an bɛna ka n'o fɔ aw ɲɛna ayiwa n'an bɔra yen an bɛ taga Kucala kunnafoni y'a yira k'a fɔ Kucala kɔni kɔnɔna na musomanin 30 olu kɔni bénéficiera ni nɛgɛso ani balo ye ka ɲɛsin musomaninw ka autonomisation ma ayiwa kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ni denmisɛnnin 30 ninnu kɔni walasa k'u dɛmɛ kalan ta sira fɛ ani baloko ta sira fɛ ONG min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko ONG RAC n'a bɛ fɔ a ma ko réseau d'appui et de conseil ale kɔni kun financé don UNICEF fɛ u y'a yira k'a fɔ u ye musomanin 30 ninnu kɔni dɛmɛ ka nɛgɛso di 15 ma ka balo di 15 ma musomanin kelen-kelenna bɛɛ fana kɔni bénéficiera ni malo bɔrɛ kelen-kelen ye walasa k'u dɛmɛ kalan ta sira fɛ n'u yɛrɛ fana bɛ ka kalan kɛ condition gɛlɛnmanw na olu dɛmɛna ɲɛnama ni nɛgɛsow ye ani balow ye ayiwa halisa an bɛ to Kucala région kɔnɔna na foire dɔ kɔni organiselen don ka ɲɛsin seli sagako nɔgɔyali ma ayiwa ka kɛɲɛ ni programme min ye n'u b'a fɔ a ma ko programme Feed the Future Mali sugu yiriwa n'ale financé don USAID fɛ ale kɔni kɛlen don ka sugu dɔ dayɛlɛ n'a bɛ fɔ a ma ko foire o foire in kɔni ye saga sugu de ye walasa ka selima saga sanbagaw dɛmɛ ka saga sɔrɔ da ɲɔgɔn na minnu yɛrɛ b'a feere olu fana k'a feere walasa u ka tɔnɔ dɔɔni sɔrɔ ni kɔni fɛn in daminɛna depuis juillet kalo tile 9 san 2021 ayiwa ko in kɔni bɛ ka kɛ ni foire in kɔni bɛ ka kɛ Zangaso Kucala région fanfɛla na walasa ka seli saga sannaw dɛmɛ u ka se ka seli saga san ayiwa an balimaw kunnafoni min b'an bolo bi o de tun ye nin ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ